An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛnɛmɛ nasara san kalo 7 ye juillet kalo bi o tile 20 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye seliba kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ 2021 san décembre kalo la faraɲɔgɔnba mun kɔni kɛra n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale bɛnkan minnu kɛla o ko la kulu dɔ kɔni sigila minnu dɔ o baaraw kɔni kɔlɔsi o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la MINUSMA ka mandat kɔni o bannen n'a yirala k'a fɔ ko san kelen wɛrɛ dil'u ma k'u bɛn'o kɛ Mali kɔnɔna na kunun ko yɛrɛwolo debu sur la rempart mɔgɔw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka ta ka bɔ an ka jamana na o ko kɛra cogo min kunnafoni ɲɛfɔli ko la bagi hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Keɲebakaw fɛ yen nɔ lakɔli karamɔgɔ dɔ kɔni minɛna ni k'ale kɛ kasoladen ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire finitigilaka maa 49 min minɛlen don a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ kɔni tala Mali ni Togo ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ o ko la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ n'a hakili b'a la assise nationale de la refondation o baara mun sigila sen kan décembre kalo tɛmɛlen na o faraɲɔgɔnba min kɔni kɛla ni dara sumusumu tala ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma Mali kurako a bɛ se ka sabati cogoya minnu na o fɛɛrɛw kɔni sigila a yirala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni hakilinaw taara ni k'o kɛ gafe o gafe ba kɔni o labɛnnen don k'o bila sen kan o baaraw kɔni o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna na yaasa Mali an mago bɛ Mali ka ɲɛtaa la cogoya mun na o ɲɛtaa o bɛ se ka sabati cogoya mun na a yirala k'a fɔ ko faranjɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goïta a ye wulikajɔ kɔni ta ni ka kulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni sigi o ko kama n'a bɛ fɔ a ma ko commission o kulu kɛrɛnkɛrɛnlen a yirala k'a fɔ k'o bɛna san 5 de kɛ ni baara in na olu ka mandat kɔni n'o banna yɛlɛma kɔni bɛna don a ko la nka olu kɔni sigilen don olu bɛna baara kɛ fo ka taa se san 5 de ma olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ malidenw bɛnna min kan n'o kɛra sɛbɛnfura ye k'o bila olu bɛ kɔlɔsi kɔni ta ka ɲɛsin o baara ninnu ma baara ninnu bɛna kɛ kɛcogoya min na fo ka taa kɛ malidenw kɔni sago malidenw ka laɲini ye min ye o ka se ka kɛ kulu yɛrɛ ɲɛmaa dɔ ye Amadu Cɛwulen Jara ye an k'ale lamɛn. Baara dira ma san 5 baara nɔgɔmanin tɛ bari dali t'a la sinɔgɔ t'a la hami de don parce que awa jama bɛɛ jɛra ka kuma min fɔ o kuma bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe kɔnɔ an de bɛna filɛ n'a y'a sɔrɔ ni baara bɛ kɛ n'o ye ou bien ni baara tigɛ ka n'o ye ayiwa an kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo parce que a ye donni ta k'a sigi an kun donni min don mɔgɔ t'i kun fosi ka b'a kɔrɔ bari faso baara don a mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ siɲɛna min ye a mana kɛ sɛgɛ min ye an k'an kun don a kɔrɔ donc an b'a yɛrɛ fo parce que an b'a dɔn olu fana awa u ɲatugu b'u ye nka sinɔgɔ t'u ye awa da b'u ye nka lafiya t'u ye donc an fana bɛ dɔ ta o la a b'a ka baara kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Cɛwulen Jara la u ye nin baara min kɛ nin hakilina in u ye nin bɛɛ lajɛlen di k'u to jamana ɲɛmaa yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Kulubakaw fɛ yen nɔ kɛnɛ kan yen nɔ colonel Asimi Goïta yɛrɛ ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan n'a jateminɛ a daminɛ an ka togo dɔ la ka na se an ka kominiw na fo ka na se région na ko ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan décembre kalo tile 27 tile 28 fo na se tile 30 ma donc o kɔnɔna maliyɛnw ka laɲini fɔ gɛlɛya bɛ kalanko hukumu na y'o gɛlɛya fɔ gɛlɛya min bɛ kɛnɛya hukumu na y'o fɔ gɛlɛya min bɛ sariyako hukumu na y'o fɔ ani gɛlɛya min bɛ lakana yɛrɛ hukumu na y'o fɔ jamana yɛrɛ maracogo gɛlɛya bɔ la y'o bɛɛ o de gɛlɛyaw fɔ ani fɛɛrɛ minnu se ka tigɛ maliyɛnw yɛrɛ fɛ mun y'a fɛɛrɛ yɛrɛ y'o fana y'o ŋaniya fana siri o kelen kɔnɔ gouvernement ɲini sisan ko comme o baara bɛ o sigilen bɛ gouvernement la u ka laɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ gouvernement département ministère dɔ bɛ o de b'o baara kɛ o de kɔnɔna gouvernement ye baara kɛ o ka laɲini kan k'o kɛ gafe ba kelen maintenant pour que a yɛrɛ mɔgɔ la fɔ ko an tɛ tulonkɛ la an bɛ sɛbɛ la an ye nin jɛkulu bila présidence yɛrɛ la olu bɛna a jate minɛ gouvernement fɛ n'a sɔrɔ maliyɛnw laɲini min kɛ o laɲini sabatira ni laɲiniw lajɛ sisan a laɲiniw bɛ taa fo san 10 ɲɔgɔnna na a bɛɛ se ka kɛ transition kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ an y'a lajɛ laɲiniw bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔna o laɲiniw kɛra ka bila san 5 kɔnɔ fo ka na se san 10 ma
bon ne jeglu mi sigilen fen o jeglu be to sena fu sanduru fu ya ramale wana fo la inu maka ke sisan ulu de ba jetem bona mulo ay ni ngama ni munama ni ke mba to malon ulu de ba jetem na ulu fana fe ka fo ila inu nge ulu ni maka sabati chama fora donc le muno brabe jetem ne gonma fe mu saka ke absaka dob saka san fla kono dob saka fu sanduru kono ni fanga ile mona fani election que représente maintenant o fana ba to continue gata fo ta ka bona to mona ni tube talike Frangela fanga nyamala colonel Asimi Goita aya fotogo muna ni aglina munu sigila senga yara biala ka nun bela jelen ngoni wali anga jamana kono yasa jamana mago bi nyeta muna obsaka sabati jogo muna ala ka anga jamana basigi nga kolusuma namborai minisoma ayara la ka foko sangele ngon diro luma kulub no kan ferno o kuma koni kele malli chama koni ye bulanga shini kuma maga yira ka fo ko ni ta sababa ye ko minisoma koni ko ata nafala an ferno kololo dama debi kam ta minisoma fe ka nyeshi anga jamana ma wuliga jo koni kera kunungo yira wolo mo fe ka saka faranyonga ba koni ke ka wole bla malden bela jelema ka yira ka fo ko ni ala sonama ni kalon kile muga ani kononton ko wole bla le mo bela jelema pala la culture konnana ka saka ta wole koni bla minisoma maku ka ta ka bwanga jamana konnana ka wole bla nga jamana nyama mafuka ta jema bela jelengon la donna uya yira ka fo ko biire kubna wuli ka saka ta seben fura koni di minisoma yere jabala la ku ka ta ka bwan fe ano adama jara ben le cerveau ale ba nyefo yanga lame anda fale mogo kononton ka ta lettre duma ku ka kosoni kasa che ka ta ka bwanka jamana kono sini à 9h09 les représentants du mouvement Yerawolo debout sur les remparts vont se présenter au QG de l'aménagement. La lettre du chef de l'aménagement Koukatara. Au corps de l'implémentation du président de la transition, Assimi Goïta. Au corps de l'implémentation du président du CNT, Maliki Diaouye. Au corps de l'implémentation du Premier ministre de la transition Manoy Shogal Kokala Maïgaye au corps ka ampliation des Nations Unies et ka représentant spécial Mamime Bamako kono abana kuka alase jie bemba alase Mali nyemoro ma ko kangarmada bana kelema ko ni faso jama ka wole kai kirangereyama ka nyeshimpi mauma mamunu na san kononto anka jamana kono ko ka population civile bali fagalila ngawuna le population civile fagali multipliera olu nana ko ka Mali dɛmɛ ko ka Mali basigi nga u nalen ko Mali ba wulila an t'a dɔn u ye baara kelen min kɛ an ka jamana kɔnɔ mais ni taara u yɛrɛ bɛ conférence de presse min kɛ k'u ye baara min kɛ u bɛ min yirila ko an ye courant don an ye ji di dɔw ma forage sonina an ko aw kɛra SOMAGEP ni EDM ye o si tɛ taasi ko k'u bɛ ɲaman cɛ an ko ɲaman tɛ se ka ɲaman cɛ anw bolo bi ministre yɛrɛ de ye ɲama ye ministre c'est des ordures ne kan ka cɛ ka ta ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ kuma de ye tiɲɛ an bɛ wele da le vendredi 29 juillet à Bamako an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la an takun ye palais de la culture la pour que ka taga ultimatum le di ko ministre bɛ baara o baara la diɲɛ kɔnɔ u ko baara bɛɛ lajɛlen bila sen kan u ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ɲan le 22 septembre 2022 ɲan'o ni ɲɔgɔn cɛ o ultimatum de bɛ taa di vendredi le 29 juillet au palais de la culture o wagati kelen na MINUSMA bɛ Mali dugu 13 MINUSMA b'o de kɔnɔ Mali la yan o dugu 13 bɛɛ bɛ bɔ vendredi le 29 juillet pour que ka taa o kangarima kelenw da u ye u ka kanw kɔnɔ ni sɛni ma kusumɛ a bɛ paraw mɛn ni tume tali ke adama jara ben le cerveau la aya fo togo muna yara bi feme daga danga jamana na ala kan bla usraka nam borai bagi baraw kon mi senga anga jamana fambela jelen kon kornana nga kunafono yon ya yira ka fo ko nyine bagi koni jamana nyamo e fere min koni ta ko musala ka tede ma o mane kon menana yurugu konna kita kon ya nyagamande la kol karamo fara la kol de ngoni kan ni koni na yurugu konna eta musala ka kula kenyeba kaw fe no kunafono ya yira ka fo ko la kol karamo do koni menana kalega kasoladin o kuma ke do werede ko ay kalande do koni blaga do kama soro alega buguna tika sebe no e kadante ko o mana no e ko la kol lengon ya yira ka fo kale nyina na koni ngatoso ko karamo la gain koni ko aga do aga barake wulada fe abe sega na ni kadante ye ko na manye ka fo ko na ko kabe ta kadante tagana kabna soro ka fo ko bara koni ko chamankera ala alega le kol len koro koni do ale a to ino akoni o bara koni damne
kɔlɔsilikɛla wɛrɛw nana olu kɔni nana kɔlɔsili kɛ kana ye k'a fɔ ko carte d'identité kɔni tɛ ni lakɔliden bolo u ye ɲininkali kɛ k'a yira k'a fɔ jɔn de y'a ladon a ye ɲɛfɔli ta ka ɲɛsin u ye k'a yira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ kɔni y'ale ladon lakɔli karamɔgɔ kɔni ale minɛna ni k'a kɛ kasoladen ye keɲeba lakɔli karamɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ olu bi baara kɔni bila olu ti kɔlɔsili baaraw kɔni kɛbilen n'o ye surveillance ye ko fɔ olu ka nin maa in kɔni ka bila min bɛ tali kɛ Mali lakɔli karamɔgɔw ka syndicat ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Usmane Alimudu la ale y'a hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn. Depuis examen daminɛna bɛɛ kɛ cogo min na nisɔndiya ko don waleya dɔ kɛra Keɲeba min bɛ a fɔ ko dynamique an kuma waleya min na o bɛ a fari faga dɔɔni parce que kunu sɔgɔmada fɛ examen la ekɔliden dɔ nana a carte d'identité kun ta kun surveillant min bɛ yen surveillant y'a to a dɔnna k'a f'a ye ko ni examen fɔlɔ banna wula fɛ a segintɔ kana carte d'identité ka na parce que k'ale b'a dɔn comme bɛɛ n'a ka baara dɔn proviseur fana kun bɛ yala yala la ekɔliso kɔnɔ ko donna salle kɔnɔ k'a ye ko pièce t'a bolo a y'a ɲininka ko cogo de a dɔnna k'a sɔrɔ pièce t'a kun a yɛrɛ ko maître de ale la dɔn donc d'ailleurs bɛ cɛ ka taa police so mankan fitinin kɛra min kun an bolo min kun bɛ se ka ɲɛnabɔ règlement ni police de surveillance hukumu kɔnɔ o nana kɛ justice ko ye parce que a selen police la je pense que police fana ye PV kɛ ka bila ka taa procureur fɛ école karamɔgɔ fila min kun bɛ surveillance a b'a kalama cogo min na surveillance kɔnɔ maître fila de bɛ kɛ salle kɔnɔ fila min taara kɛlɛ minɛna kɛlɛ min bilala ani écoleden yɛrɛ ko bila ka taa kɔsɔbonba la o de ye information min dira an ma ne information dɔ wɛrɛ sɔrɔla min bɛ kunnafoni bɛɛ tɛ kelen ye u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de kama ni o sugu kɛra i b'i hakili sigi fɔlɔ ka laɲinini de kɛ fɔ ka min ye tiɲɛ yɛrɛ ko sɔrɔ ka fɛsɛfɛsɛ ka tiɲɛ yɛrɛ sɔrɔ yanni ka se ka décision ta donc o de an b'o kun de kɔnɔ an bɛ ɲinini na parce que DEA ye minnu minɛ parce que ale minɛ ko wɛrɛ ale hakili taara ko wɛrɛ la olu fana min minɛna ale bolo k'ale bɛ kɛ écoleden dɛmɛ c'est pour vous dire que version tɛ kelen maître minnu minɛna a fɔra an ye ko proviseur ka secrétaire particulier donc kunu information fɔlɔ minnu sɔrɔ la fɔra ko école karamɔgɔ o ye école karamɔgɔ dɔ mais école karamɔgɔ min don a tɛ ko dile bilen mais a bɛ administration de kɔnɔ a bɛ proviseur de kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ baara la an b'o yɔrɔ la sisan n'o jɔsɛma ta fɔlɔ parce que Keɲeba ye cercle de a bɛ Kayi mara de kɔnɔ an ye an tɔɲɔgɔn syndicat a bɛ fɔ o ma ko directeur régional a y'u wele k'a f'u ye u wɛrɛ ka o fana k'u sen dɔɔni kɔ la k'a ɲɛɲini ko min b'a la u ka Keɲebakaw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ organiser cogo min na an bɛɛ ka jɛ ka ɲinini kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka tiɲɛ ɲini k'a bɔ galon na maintenant la tiɲɛ de yɛrɛ sa k'a fɔ ko an ka école karamɔgɔ min minɛna k'a fɔ ko a minɛna galon kan a jɔ kun kan donc syndicat kan ka waleya minnu kɛ syndicat b'u sigi ka analyser sariya bɛ minnu waleya yamariya an bolo k'o kɛ an b'o kɛ walasa ka se ka an ka corps an ka fɛn ma an ka jɛkulu honneur n'a dignité u bɛ se ka sinsin cogo min na k'o kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali lakɔrɔ karamɔgɔw ka lafasalikulu ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Usmane Alimudu la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra yen Côte d'Ivoire finitigilaka maa 49 min minɛna an ka jamana sanakuru kɛnɛ kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ Bamakɔ cour d'appel procureur ale kɔni ye bataille kɔni ci k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni talen bɛ olu bolo ni baara min n'a kelen filɛ nin ye u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin nin baara in ma sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ko in yɛrɛ a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya minnu na u kɔni y'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan a y'a yira k'a fɔ ni ɲɛ o ɲɛ kɔni bɔra nin ko la kɔfɛ k'u bɛna kunnafoniya jɔnjɔn kɔni di maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ kunbana nin ko in na ministre min ɲɛsinnen bɛ togo ni diɲɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale nana Mali kɔnɔna na yan nɔ furancɛla fanga ɲɛma ale y'a bisimila kulubakaw fɛ yen nɔ Asimi y'a yira k'a fɔ togo jamana kɔni ka kuma Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ni baara in na o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ sigiɲɔgɔnma ye an bɛɛ lajɛlen balimaw kɔni ye gɛlɛya kɔni man ɲi Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ togo jamana ka kuma anw ni ɲɔgɔn cɛ walasa nin ko in a bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na cogo min na ka sɔrɔ maa si ma jigi si la ka se ka ko in kɔni k'a tiɲɛ da ɲɛnamaya Maliden dɔ b'u hakilina fɔ nin ko in na an k'u lamɛn. Cibra kɔnɛ n'i y'a ye u sera Togo ma u b'a dɔn k'a fɔ ko Togo ni Mali an kɛra jamana ye jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kungo dɔn k'o ɲɛnabɔ an sera Togo ma CEDEAO ka problème na ne kɔni b'a ɲini Mali fɛ Togo mana bila yɔrɔ o yɔrɔ an ka t'o sira fɛ sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali jo bɛ nin ko la min ɲɔgɔn wɛrɛ yɛrɛ kana kɛ Mali kɔnɔ a kan ka kɛ nin kelen ye o kɔni de ka di ne ye. Sinali Jabate vraiment ni hakilina ɲuman ba de ne mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na il faut que kuma ka taa sigi dɔ de kɔrɔ o ka kɛ sababu ye ka kuma don ni ɲɔgɔn cɛ quoi comme a fɔra ko justice bɛ ka baara la il faut que Ivoirien fana ka n'u ka position yira Malien fana k'u ka position yira. N'i ye mɔgɔw ye ka wuli k'a y'a dabila o b'aw fila bɛ ka hɛrɛ fɛ mais ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ mɔgɔ 49 u nana jigin anw ma Mali la u nakun kɛra mun ye an t'o dɔn fan 10 ni kɔ Malien denw bɛ ka faga jɔn de la ka wuli k'a fɔ ko tiɲɛ
tiɲɛna ni dama tɛmɛna jamana farafina bɛɛ n'a ma kɛ cogo dɔ la ka maliɲɛndenw dɛmɛ u ka mɔgɔw bɛ ɲini ka na ban bon ni mɔgɔ 49 donna an ka jamana kɔnɔ u tun bɛ ka na an ka jamanakuntigi de faga an b'o dɔn u tun bɛ ka na an ka jamanaden joli faga an b'o dɔn hali bi anw sigilen filɛ an bɛɛ jatigɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔ parce que munna an jugu ka ca. Sanali Kɛta bɛn kɔni mɔgɔ tɛ ban bɛn ko ma ni balima bilala ɲɔgɔn na balima wɛrɛ wulila k'a fɔ k'a b'i da dɔn kuma la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko i bɛ ban o ma mais ko ka kɛ tuɲɛ kan k'a fɔ ka ko musalaka parce que mun ɲasilen don an na ni fura ma sɔrɔ nin na nin y'a fɔlɔ ye peut-être ne ka a mɛn kɔni ne kɔni dalen don a la togolaw bɛ mɔgɔ min ye o fana tɛ o kun ma jigin siyɛn mɔgɔ ye nin cogoya la tan donc ni Asimi yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko balimaya min bɛ an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn tɛ o kɔnɔ na mɔgɔ k'i da don kuma la o tɛ kɛ kojugu kɔni ye mais a kɔni ka kɛ tuɲɛ kan quoi ne kun ka laɲini ye o de. Ne tɔgɔ ye Zara Kone ne bolo ko bɛn ka don parce que ne ka jateminɛw la Mali ni Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye. Ni tun bɛ tali kɛ Malilen dɔ hakilina la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko in na n'an bɔra ye kulu mun sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko association sigida ɲɛtaa olu ka kulu ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Worokiya Dumbuya la ale y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ka di maliyɛn ye dɛ ale ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya mun na a y'a yira k'a fɔ ko embargo kɔni wulila ko nka ko kɔlɔsiliw kɔni bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen nɔ ko hali sisan ko gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma Worokiya Dumbuya kuma min fɔ an ka lamɛn. N bɛ kuma commerçant détaillants fɛ minnu bɛ taa minɛn ta grossistes bolo u ka siran Ala ɲɛ mɔgɔ n'i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ parce que n y'a ye sa embargo wulila mais n y'a ye commerçant mana toro prix kelen mun kan u b'o kɛ badabada de bi an bɛ ka saɲɔ sati bi sunkalo kɔnɔ 100 hali bi saɲɔ bɛ 100 de la pourquoi ni sunkalo de don sunkalo banna mais Ala bɛ yen o n'i bɛ ko o ko kɛ sira Ala ɲɛ parce que i k'a dɔn yomali kiyama bɛ jɔ o défaut bɛ commerçant détaillants la tel que bitiginitigiw n'i ye bitiginitigi 90% jɔ u bɛ tɔnɔba de fɛ kɔrɔbɔrɔ bitiginitigiw bɛna wuli u kama n'u sigilen don wallahi u ka wuli u ne bɛ kɛlɛ la embargo nana sukaro nana 120 na wa i b'a jateminɛ ka embargo bannen tɛ yan u b'o kɛ badabada ye ne bɛ ka kɛlɛ o kɛlɛ kɔ dɔ ka bɔ na prix la dɔ ka bɔ omo prix la i bɛ jamana bɛɛ yaala a bɛɛ prix organisé no fɔ Mali nin b'a feere ma 30 nin b'a feere ma 50 nin b'a feere ma 100 bɛɛ bɛ tɔnɔba de fɛ a t'a kɛ prix kelen a ka organisé n'i ye baarakɛla ci ka taa hali tulu 40 na sa bi i bɛ sigi a la ne bɛ tulu ko kɛlɛ yɛrɛ de la ni fɛn bɛɛ o parce que o de kelen de b'a ko volcan an bɛ tulu fɛn fɛn sa dɔ de farala a bɛɛ prix kan vraiment an tɔɲɔnen don dɛ musow tɔɲɔnen de don muso dɔw bɛ n'u nasɔngɔ dir'u ma dugu mana jɛ n'u ɲɛ dara suguni kan f'u ja bɛ tigɛ. Ni tun bɛ tali kɛ association sigida ɲɛtaa ɲɛma la Worokiya Dumbuya a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nɔgɔya don an ka da la dumunifɛnw na n'an bɔra ye professeur Clément Danbele ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni ka kɛ ni ka kɔfilɛ ta ka ɲɛsin an ka cikɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya engrais ko ta fan na ko Sénégal caman kɔni bɛ yen nɔ bi olu kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ engrais ko la dɛ dɔw yɛrɛ ye kɔɔri sɛnɛ jango bɛ se ka engrais sɔrɔ cogoya min na kɔɔri kɔni sɛnɛna engrais tɛ ka se ka sɔrɔ a dɔw yɛrɛ labanna ni k'u ka kɔɔri foro kɔni k'a yɛlɛma ni ka ɲɔ dan a la wa maa caman fana bɛ k'a yira k'a fɔ hali minnu ma kɔɔri yɛrɛ sɛnɛ n'olu kan ka taa engrais kɔni san engrais min bɛ yen nɔ k'a tɛ se ka san fiyewu Clément y'a yira k'a fɔ k'an ka kɔfilɛ kɛ olu la an ka lamɛn. Ka wele bila maliyɛn bɛɛ ma halisa an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka miiri fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ min b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka don u ka hakɛ kɔnɔ n'o ye engrais ko ye Mali faamaw ka wele bila u ma u ka sɛnɛkɛlaw don u ka hakɛ kɔnɔ u ka engrais ko ɲɛnabɔ a kun tɛ kɛlɛ ye a kun tɛ mankan ye a kun tɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ don nka kabini bi ma se anw bɛ hakili ɲini kɛ jamana kɔnɔ halisa an b'u ka hakili ɲini baara de la ni engrais tɛ sɔrɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ min b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya o baara ka kɛ joona o ka ɲɛfɔ maa si ka n'i sigi k'i mango a kan sabula n ye min fɔ min natɔ don n'o ye kɔngɔ ye a ka jugu ka tɛmɛ jadisi kɛlɛ kan i bɛ se k'a fɔ jadisiw bɛ yan ne ma se yen nɔ i bɛ se k'a fɔ jadisiw m'an sɔrɔ nka kɔngɔ bɛ cɛw musow denmisɛn maakɔrɔba i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye n'i bɛ dugukolo sanfɛ kɔngɔ bɛ se k'i sɔrɔ wa ni kɔngɔ y'i sɔrɔ fura foyi t'a la dumuni kɔ o la Mali faamaw a ye sɛnɛkɛlaw don u ka hakɛ kɔnɔ fɛɛrɛ ka ɲini min bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ an bɛna se Buguni Fana Ɲɔnɔ Segu Kita walasa ka sɛnɛkɛlaw ladɔnniya u ka hakɛ ko la. Professeur Clément Danbele plateforme PCC o ɲɛmaaba dɔ a y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ ka kɛ ka se ka cikɛlaw kɔni bila u ka hakɛ kɔnɔna na nɔngɔnkolo gɛlɛya a bɛ kɔnɔwolo de la yarabi Ala ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin an ka cikɛlaw ka gɛlɛyaw ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na lakanabaliya kɔni o waralen bɛ dɛ gɛlɛya kɔni bɛ fan caman kɔni fɛ kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Nfama jamana kanu o kumalasela ye Ismaël Fane ale y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na gɛlɛya caman kɔni bi ka na nka a ye fɛɛrɛ kɔni yira a y'a hakilina di nin ko in na an ka lamɛn.
Ne tɔgɔ Ismaila Fane ne mouvement jamana kanu porte-parole ni bandits armés ninnu u cayara u warakatara ni dun ye an ka sɔrɔsiw lajɛ surtout samiya fɛ matériel minnu b'u bolo déplacement a ka gɛlɛ samiya fɛ bon bandits armés dun bɛ samiya wagati de fɛnɛ bɛlɛn ka se ka dadigi kɛ an balima minnu bɛ togoda la ne ye mun fɔ a mɛnna u k'a lajɛ u ka volontariat kɛ an balima minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu bɛ k'u yɛrɛ lakana a mɛnna i n'a fɔ donsolamɔgɔw u k'a lajɛ u bɛ se ka formation jɔnjɔ kɛ olu kunna olu n'u ka ɲɔgɔn faamu u k'a ta togoda bɛɛ la village bɛɛ la région bɛɛ la dugu o dugu k'a fɔ ko bandits armés kɛlen don k'olu tɔɔrɔ u k'a lajɛ ka jeunes lajɛ ka volontariat kɛ yen ka an ka cɛden finitigi sɔrɔsi dɔw bila u cɛla olu ka formation k'u kun ka u dɛmɛ matériel la matériel mun u se k'u yɛrɛ lakana ni bandits armés taru attaquer ɲani an ka sɔrɔsiw ka se ka déplacer ka na parce que an b'a mɛn kuma bɛɛ u b'a fɔ k'u y'an ka cɛdenw wele k'u tɛna walima u bɛna wagati min na o b'a sɔrɔ bandits armés y'u ka baara kɛ ka taa n'i y'o yɔrɔ lajɛ a ka gɛlɛn i k'an ka sɔrɔsiw wele o yɔrɔ bɛɛ k'u ka déplacer k'u ka taa mun na parce que n'olu welela f'olu k'a dɔn yɔrɔ in bɛ cogo di a siraw bɛ cogo di an kana ka don cogo di bon o jateminɛ olu bɛ kilo la wagati min na bandits armés dun tɛ temps perdu n'olu nana u ka sonyani kɛ dɔrɔn k'u ka bingani kɛ dɔrɔn olu b'o kɛ dɔrɔn u bɛ tɛmɛ di o dun ta kɔnɔna la ɲani an ka mɔgɔw k'a dɔn est-ce que maa minnu bɛ k'an wele piège fɛnɛ tɛ wa o bɛɛ de bɛ tan donc o ɲuman ye mun ye halisa an balimaw ka se ka sauver u k'a lajɛ ka volontariat kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔsi dɔw bila k'olu filtrer olu la k'u former ka ese k'u dɛmɛ arimako la maa o maa i t'o jɛkulu kɔnɔna la ni marifa yeri bolo ça veut dire que e fɛnɛ bɛ bandits armés fɛ donc mun kana ka k'i la o bɛ k'i la an ka tenitigiw fɛ donc ne yɛrɛ ɲɛ bɛ solution kelen na o y'o ye parce que Mali ka bon u k'a lajɛ u ka volontaire dɔw ta k'olu encadrer n'o kɛra sisan a ka ca Ala fɛ caman ba bɛ bɔ a la sinon ni samiya ye an balimaw bɛ sɛgɛn dɛ an bɔra seli la sisan bɛɛ y'a ye k'a fɔ saga da gɛlɛyara cogo min na o mana ka bali maliyɛnw na o sagaw sonyana bandiw fɛ sagaw jenina bandiw fɛ kariw minɛna bandiw fɛ sira tɛ yen minnu donnen don fan bɛɛ maloko bɛna gɛlɛya ni nin tɔ bɛɛ ye yanni an dun ka s'o ma an b'a ɲini an ka autorité fɛ an balima minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ k'u yɛrɛ lakana togodaw la u ka essayer an ka tenitigiw bɛnkɛ ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka u dɛmɛ ni maramafɛn ye togo o togo u k'o dɛmɛ mɛ u ka enregistrer maa o maa i enregistrelen tɛ an ka finitigiw bolo bingani ka kɛ an ka tenitigiw ka se o terrain kan ka taa sɔrɔ e tɛ olu ka gafe enregistrement bɛ kɛ mun kɔnɔ k'e t'o kɔnɔ e fɛnɛ bɛ jate bandits armés fɛ n'o kɛra sisan i b'a ye population yɛrɛ bɛ information tɔ cari k'o di an ka finitigiw ma n'i y'a ye k'a fɔ hali bi dadigi bɛ ka kɛ parce que population bɛ siran u b'a fɔ ko n'i ye mɔgɔw yira finitigiw la ko ni finitigiw ye baara kɛ ko ka taa ko bandits armés bɛ tila ka segin ka na tuguni o dun ye wajibi de parce que u infiltrelen don population na u bɛ ko bɛɛ dɔn u bɛ information bɛɛ dɔn donc a ɲuman ye mun ye ni volontariat kɛra sisan bɛɛ b'i ta ni i bila dɔn o ye kɛnɛ dalilen bɛɛ ye tant que nin ma kɛ an bɛ dɔ kɛ kulo ni kasi ni sudon na parce que Mali ka bon bandits armés dun filɛ u tɛ temps perdu u b'a kɛ dɔrɔn u bɛ tunu donc o kɛlɛ ka gɛlɛn hali États-Unis min ye première puissance ye ni nin cunni ka i ka jamana kɔnɔ jateminɛ de bɛ se ka nin kɛlɛ ban i da la sinon k'a fɔ i ye char san o i ye hélico san o Russie ka munna bɛɛ d'a ma tant que ni effectivement bonya k'a cari togodaw ni ɲɔgɔn cɛ solution foyi t'a la kɛlɛ ye hakilina de dusu bɛ sɔrɔ ka na deuxième position na ni tun bɛ tali kɛ mouvement jamana kanu porte-parole la Ismail Fane a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ni hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔla ye Faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye wulikajɔ kɔni ta ni ka kɔfilɛ kɛ an ka dugutigilakaw la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ a y'a yira k'a ko dugutigiw jɔyɔrɔ kɔni ka bon jamana kɔnɔna na ko nka k'u kɛlen don kɛrɛfɛdɛn ye dɔgɔfarancɛ in kɔnɔna na ale ye dugutigilakaw kɔni ye sigikafɔw kɔni kɛ a ye jamana jɔnjɔn d'u ma ka tila ka sɛbɛnfura fɛnɛ d'u ma min b'a yira k'a fɔ n'u yera o tɛ kɛ maa gansan wɛrɛ ye min bɛ tali kɛ Bamakɔ dugutigilakaw ka coordinateur Bamusa Ture ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ko ni a fɔra k'a fɔ bonya dar'i kan fo bonya minan de fana ka di i ma bonya minan ye jumɛn ye min filɛ an kana nin ye nin tɛ médaille ye ne mana nin don mɔgɔ mɔgɔ mana nin ye o n'a fɔ nin ye dugutigi walima nin ye faama dɔ ye k'a sɔrɔ an hakili bɛ faama min na o tɛ dɛ a kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ i ye dugu mɔgɔba dɔ ye ka darafo fana d'a ma k'o ka gɛngɛ an ka da la walima a ka gɛngɛ an ka so kɔnɔ o minan fɛn fɛn dira an ma nin bɛɛ ye de ka dugutigi dɛmɛ a ka baara la anw fana bɛ baara min kɛ o ye de ka baara nɔgɔya jamana marabagaw yɛrɛ ma fɛn fɛn mana na a bɛ bɔ dugudenw de la o anw de ni dugudenw bɛ si ɲɔgɔn kan ka tile ɲɔgɔn kan fɛn min b'u fɛ min kan ka f'u ye anw b'a dɔn ni fɛn min man d'u ye fana an b'a dɔn an b'o lase a lase yɔrɔ la walasa nɔgɔya ka don gɛlɛyani min mana kɛ dugudenw kan o ka b'u kan u fana ni bonya min ka kan anw fana kan ka kɛ sababu ye k'o de dayira faamaw la ni tun bɛ tali kɛ Bamakɔ dugutigilakaw ka coordinateur la Bamusa Ture a y'a fɔ cogo min na
ni hakilina ɲuman ba de ka dugutigiw kɔni ka olu jate jamana kɔni kɔnɔna na ni tare an ka jamana kɔnɔ yarabi Ala ka ni hakilina ninnu sabati n'an bɔra ye formation dɔ kɔni sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔna na Sahel jamanaw o nɛɛmama yɔrɔw olu bɛ se ka tɔbɔtɔ cogoya mun na wulikajɔ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin o ma cogoya mun na an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ ji ni kuranko ma Lamini Seydou Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ Sahel kɔnɔla la sumaya bɛ yɔrɔ minnu na olu de bɛ Sahel mɔgɔw balo donc n'an ma o yɔrɔ ninnu tɔbɔtɔ ka ɲa a bɛ kɛ gɛlɛya ye ka se Sahel kɔnɔ mɔgɔw ma mais a kɔlɔlɔba bɛ se an ka togodala mɔgɔw de ma o de kosɔn ninnu ye nin sigikafɔ in bɛna kɛ bi ka tasibila kɛ k'a jate minɛ an bɛ se k'a kɛ cogo jumɛn na o yɔrɔ ninnu n'olu bɛ se ka lakana ka ɲa ji minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na parce que n'an ko ko sumayama yɔrɔ an b'a fɔ ko ji ko in an bɛ se k'a kɛ cogoya jumɛn na baganmɔnaw k'u ta sɔrɔ a la sɛnɛkɛlaw k'u ta sɔrɔ a la minnu yɛrɛ fana bɛ min ta ɲini a la olu bɛɛ k'u ta sɔrɔ a la ni tun bɛ tali kɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ ji ni kuran ani dugujukɔrɔ nafolo ma Lamini Seydou Traoré a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ni hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye hijijɛ minnu kɔni taara Makan ka taa hiji la o maa kunfɔlɔw kɔni ye seginni kɔni daminɛ u nalen na an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni bato ko ma Mamadu Kone ale taara ni ka t'u kunbɛn pankurujigi kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ an bɛ bonya ani tando an b'a se ka di Ala subhanahu wa ta'ala ma ale min sɔnna nin bɛɛ ka kɛ o bannen kɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye le président Assimi Goïta an bɛ bonya se ka di ale ma ko kura ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ anw ye walisa nin ko ka se ka ɲɛnabɔ nin cogoya la bonya tɛ di ne ma dɛ ni ale ta bɔra ye an bɛ bonya se ka di maison haji directeur ani a ka staff bɛɛ lajɛlen ma ani anw ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani délégué fɛn fɛn bɛ yen ni jamana y'a ka danaya la o kan n'o ye jamana ka danaya dafa fo ka tɛmɛ a degré kan ani hejidenw o mun fana sɔnna o ni déléguéw o ka se ka kan kelen fɔ ka ko to ɲɔgɔn ta walasa ka se ka baara in kɛ ka se a cicogo ɲuman ma tiɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ne da ka Ala fo dɔrɔn ka Ala barikala k'a fɔ ɲinata alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ o sera layɔrɔ la mais an bɛ préparer ka sa wɛrɛ ta kɔnɔ walasa a ka ɲa toujours ka taa ka tɛmɛ kɔrɔnin kan ni tun bɛ tali kɛ diinɛ ni batoko ministre la Mamadu Kone kɛnɛ in ka yen nɔ hijiden dɔ b'a hakilina fɔ an k'ale lamɛn Maliyɛnw ma tɔɔrɔ an ma kɔngɔ an ma minɔgɔ vraiment hiji kɛra bonya bato kɛra lafiya kɔnɔ maa si ma tɔɔrɔ yalla ya rabbi an bɛ Ala deli Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi Ala kira kanu bonya barika kosɔn an bɛ dugawu kɛ bato min kɛra Ala ka bato minɛ an b'an ka jamana ɲɛmaa fo minnu taara an ɲɛfɛ ka taa an bisimila n'o ye maison d'asile ɲɛmɔgɔw ye